célébration de la fête de l'indépendance de notre pays est un sentiment de fierté, un rassemblement autour de valeurs traditionnelles, culturelles et religieuses qui forment le socle de la nation malienne. Kunu karidon septembre kalo kile 24 Ameriki jamana kɔnɔna la maliden minnu sigilen bɛ yan ni u ka tɔn a bɛ wele ko Amaw ni a ɲɛmɔgɔya bɛ Abdraman Ture bolo olu kɔni ye wele bila malien bɛɛ fan fan Ameriki kɔnɔna la New York ani ka bɔ dugu caman wɛrɛ la yasa u bɛ se ka na Mali ka kanabilali ka na o sewa Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔna la kɛnɛ in ka ɲi Mali jamana ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan olu tun bɛ kɛnɛ kan. Ne tɔgɔ Noël Jara ne ambassadeur Dangani an b'a wele ko ministre conseiller donc ne nana ni célébration la ambassadeur Nechi comme ale ma se ka na donc nana ale représenter. I ye mun de fɔ maliyɛnw ye bi? N ye jamana nisɔndiya yira fɔlɔ k'a fɔ ko an nisɔndiyalen don ka sɔrɔ n ye an ka san 63 yɛrɛmasɔrɔ ye n ye n yɛrɛ ta n bɛ n sigi n bɛ n yɛrɛ ta o kɔrɔ il faut que n ka continuer ka baara kɛ ka jamana bɔ nɔgɔ la ka jamana lataa ɲɛ pour que jamana c'est-à-dire jamanaw tɔw kɔnɔ u k'a dɔn ko Mali fana ye jamana dɔ ye minnu bɛ Mali la ani minnu bɛ Mali kɔ kan ne bɛ se ka min fɔ Mali ye an ka so de ye u bɛ kɔ kan u bɛ kɔnɔna maliyɛnw bɛɛ bɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali dɛmɛ k'an ɲɛmɔgɔ dɛmɛ que an ka bɛ situation min na an ka bɔ o situation kɔnɔ pour que Mali ka taa ɲɛ par exemple min bɛ Amérique yan ani minnu bɛ Mali la an b'a dɔn ko minnu bɛ Amérique ani jamana wɛrɛ la u bɛ dɛmɛ lase an ka somɔgɔw ma min bɛ Mali la mais o dɛmɛ u ka lase somɔgɔw ma u lase ɲɛmɔgɔw ma fana o bɛ se ka kɛ hakili ye o bɛ se ka kɛ fɛn caman ye. Donc pour que an ka bɔ ni situation kɔnɔ. Wele bilala seko ni dɔnko tigilamɔgɔw fɛnɛ ma Maser Sumi, Umu Sangare ani mɔgɔ caman wɛrɛ an n'u ye baro kɛ an ye mun sɔrɔ ni o filɛ Silamɛlu ko Allahu Akbar Ala ye se kerecɛnu ko masaba matigi ka duwawu ɲe Moriba Simbo mangala Ala basago la ni koko kɛra k'ale nɔ do la main de Dieu. Yes, I Master Sumi aka Gale du système l'avocat de la rue. Pra. Nana bi an ka 22 septembre fêti n'o ye an ka yɛrɛmahɔrɔnya tali san 63 ye Mali kɔnɔna na donc ka se ka na kana maliyɛnw ɲɛnajɛ o sababuya bɔra maliyɛn minnu bɛ Washington yan nɔ olu ka ɲɛma n'o ye président Touré o n'a ka jama olu ka weleli senfɛ ka se ka na kana fara mɔgɔw kan an ka se ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ an ka hakililajigi kɛ et puis an ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka maa minnu bɛ yen nɔ n'olu fatura n'olu sara Maliko in na en même temps maa minnu bɛ yen nɔ nin wagati gɛlɛman in kɔnɔna na ni minnu banana n'u dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la surtout an ka kɛlɛcɛw n'o y'an ka sɔrɔsiw ye an ka wolomasiri tabaw ye ka tasibila kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma donc en même temps ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka président fɔlɔ Mali président n'o ye Baba Modibo Keita ye a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen u ye kɛlɛ min kɛ pour que Mali ka hɔrɔnya o bɛ se ka sabati cogo min na Mali ka kɛlɛya bɛ se ka sabati cogo min na nin ye waati min n'an bɛ a fɔ k'a fɔ nin ye bɛn ni kelenya an ka fara ɲɔgɔn kan nin ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen de ye. Ne bɛ min lase maliyɛnw ma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka bɛn foyi tɛ bɛn bɔ an foyi tɛ bɛn bɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Ala ye min lɔ wasa kɛra comme il y a le bruit là mais après on va bien parler bi ye an ka donba de maliyɛnw bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an de bɛ fa kelen ba kelen minnu bɛ kɔrɔn minnu bɛ tilebi minnu bɛ kɛɲɛka minnu bɛ sahel an fa kelen ba kelen o kosɔn n ye dɔnkili caman la malidenu an de bɛ fa ni ba la an ka kɛlɛ bila an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma vive le Mali voilà ce que je peux dire.